Dugukɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a damaja mɔgɔ si la ni Mamadu ye taxi bolila don k'a to mobili bolila a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana na nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛ walew ko fɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36 077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la Agence Dunia Travel Service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka d'a kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ɲɛ donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence Dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima
ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. Awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen ani ɲankuma. Bi tilega in na jɛmukan ale tɔgɔ ye ko kɛnɛ kan. Kɛnɛ kan an bɛ taa kɔ kan Falaye. Niger jamana kɔnɔna na bi y'a san 2 ye. Bazoum ale ka fanga o banna pewu. O banni san 2 bi tɛ juillet kalo tile 26 ye. Ɔhɔ Falaye bi y'a san 2 ye. O san 2 an n'an da don o la. Denmisɛnninw ka baki o jaabi fana bɔra min ye maire ye Bamakɔ ta délégation spéciale Falaye ko baara banna. A banna cogo di? Délégation spéciale ka baara banna cogo di? An nana ɲɛfɔli kɛ maaw ye sabula maa caman dabali banna ko kumana ko mun kɛra k'u gɛnna de wa walima ni mun de kɛra sariya de boliliw kan. Sariya min don an nana o ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna. Tumutu ta o daminɛna min ye yeya ye ale n'a ka maaw olu ye baara daminɛ. Burɛmukaw fɛ yen dugudenw olu kɔni ko nin waati in na sa ko k'a lajɛ koyi ko sinon ko dɔ kɛra ten min ye Menaka ye. Menaka école karamɔgɔw minnu ka sara tigɛra Falaye olu sɛbɛkɔrɔ dimi bɛ han u diminen don fo ka t'u dimi. U ka dimi kun an n'o fɔ maaw ye bɛɛ lajɛlen ka se ka o faamuya jani ale kɛnɛ kan bi min ye seko ni dɔnko ye. Baro faso baro kɛrɛnkɛrɛnnen min kɛra Bamakɔ yan ale ni nin waati na semaine locale bɛ senna Tumutukaw fɛ an n'an da don la min ye ɲɔgɔlɔnbɔlaba Falaye ale kɔrɔlenba ye dɛ maa caman t'a dɔn kosɛbɛ ten ni o ye Namori Keita u b'a wele ko Cɛti Malo ala ale ka kalifa minɛ a la min ye Sampi ye Amidu Sampi a tun bɛ baara kɛ o de fɛ nin waati in na. An na min sɔrɔ la an n'aw fana da maaw tulo kan nin ye an donkan ye seko Malikura ta sira hukumu kɔnɔna na maliden minnu bɛ kɔ kan olu tɔgɔla minisiri b'an bolo n'o y'an yɛrɛ terikɛ Musa Agatayɛri ye. Falaye ale tɛ Musa ye koyi ale ye Musa de ye nka a bɛɛ ye Musa ye cɛkɔrɔba tɔmaw don an b'u fo k'u waleɲuman dɔn nka u ka ko de ma nɔgɔn. Musa tɔgɔ n fa k'a kɛ to a ma nɔgɔn dɛ. N'i ye Musa ni Awa sɔrɔ e fɛ kɔni e tilara Jɛnɛbani ala ka n'i ci. Falaye an bɛ taa e fa fɛ. Falaye ko kuma man ɲi kumabaliya man ɲi wa makinw fana tɛ fɛn ɲɛnabɔ nka bamananw ko makun yɛrɛ fana ye kuma ye n t'a dɔn o fana ye dɔnni dɔ ye maaw ko ten bi an bɛ taa accord kɔnɔ Falaye ko Mali ye charte sɔrɔ dɔw ko ni u ti fa bɔ fatɔ la ko k'a don an na dɛ. Falaye ko charte ko a ma diya olu ye bi a ma diya u ye sini. Ne ko n ko kuma dɔ la mɔgɔw bɛ Asimi ka kumaw lamɛn u t'a dɔw kɔrɔ dɔn an b'a ɲɛf'u ɲɛna o. Asimi ko minnu da tun bɛ tulu la Falaye i b'a dɔn jɔnniw don wa? Jɛkulu marafatigiw ka ɲɛmaaw. Anw ka politiki maa minnu bɛ olu dɔw y'a ta k'a k'u ta ye Asimi kan bɛ maaw ma maa minnu tun bɛ yen n'u tun bɛ ka balo accord lawaleya bali la. Falaye komi u b'a fɛ an ka jira ko sɛnɛ kan k'u ti charte fɛ. Charte yɛrɛ baara banna fɔlɔ wa? Fɛn min kan ka taa Maliki Jaw fɛ yen falen bɛ se ka don a la sigiri ne bɛ se ka falen hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ
ali cɛkɔrɔba n'a ka mɔgɔ bɛ se ka wele CNT yɛrɛ fɛ lamɛnni hukumu kɔnɔna na aw ye nin donna kun jumɛn na jamanadenw hakilina tɛ nin ye an k'a lajɛ an k'a falen n'a bɔra o de la sa a bɛ sɔrɔ ka na lawaleyali sira kan hali bi bɛ ko min na o ma ban ne fala ye an tɛ taa kɔfɛ dɔɔnin mun tun bɛ yen kalo 8 ka taa Alizerikaw fɛ yen ko an taara bɛn sɛbɛn ɲini fala ye a don kelen da kelen bɛn kan ka sigi maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ u ma don so kelen kɔnɔ ka kuma kelen fɔ n'a bɔra cérémonie daminɛ don n'a clôture kuncɛli don na k'a fɔ ko nin bɛnna anw ma nin ye anw hakilina ye a ye nin fara a kan maa minnu tun b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ u ma sɔn a si ma fala u y'a k'u ta ye accord tiɲɛ don maliden caman funun'a la sabula u y'a ye min b'a kɔnɔ n'o ye Alizeri tɔgɔla accord ye fala ye an k'an paw bɛɛ kunna accord nana ko ka mun ni mun sigi sen kan n'o sera ka ɲɛ sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ se k'o fɔ anw ye n'a bɔra maa minnu tun b'a lawaleyali jɛkulu kɔnɔna na n'a bolofaraw la olu yɛrɛ hɛrɛ min sɔrɔ ka ɲɛsin u yɛrɛ ma fala ye Mali bɔra yɔrɔ jan koyi accord de ko ka fɛɛrɛ sigi sen kan jɛkulu marafatigi maa ba 30 ka taa se maa ba 60 ma ko k'u ka marafaw minɛ u la fala ye k'u ladon DDR kɔnɔna na o DDR nana wolo mun na jɛkulu marafatigiw ka sira bɛɛ lajɛlen tigɛ k'a kɛ ɲagarilabɔ ye yan avril kalo tile 6 u taa yala Mali drapeau ka san 7 min ye Kidal Menaka ani Berna ɲɔgɔnnaw olu de sago bɛ k'a kɔnɔ min ka d'u ye o bɛ kɛ wa hali ministre ni k'i bɛ taa ye i ka lakana bɛ kɛ olu de bolo k'an ka to o de kɔnɔ k'o de accord ye k'o de ka ɲi fala ye o m'u bɔ tuguni maa tali sira fɛ u nana ni maa kunfɔlɔ minnu ye k'olu don an ka armée kɔnɔ fala ye kɔsa in na bingali minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsin an ka kanw ma olu maaw de bɛ bɔ kan kɔnɔ ka kan position di terroriste ma kɔsa in na min kɛra Jura maa mun ye drone ka position di ani ka hélico ka coordonnées GPS di a tigi a bɔra kan kɔnɔ ni pick-up de ye k'an ka to o de la furancɛla fanga nana ka na dan sigi nin de la fala ye ko DDR kɛcogo in Wage ko ale t'a la u girinna ka na Wage nɔfɛ ko Wage k'a lajɛ ko bɛn sɛbɛn ko bɛ sen na ko a lawaleyali ko bɛ sen na ko ka mɔgɔw don fala ye DDR kɔnɔna na maa maa donna a kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɛra ka kɛ Mali jugu ye wolomasiri tabaw ye wuli ka jɔ kɛ a waati dɔ la u y'a daturu la k'a da jaba la ko n'olu nana ko ni jala min bɛ na ko o jala ka lakodɔw ye dayiru ko n'u nana u bɛ segin fo dugu ma n'o tɛ ale tɛ don a la bi a t'a la sini wa a ti jala ta ka di maa ma k'ale to ministeriya la a tɛ kɛ sɔrɔdasiw kumakan don Ibrahim Boubacar Keita tugura dayiru nɔfɛ nka u ye fɛɛrɛ jumɛn sɔrɔ politikimaw ti bɔ u ka ko la fala ye u ye nin maa ninnu ta ka t'u don ko DDR a nana wolo min na bɛɛ lajɛlen y'a ye marafa yɛrɛ tun tɛ ye a dɔw bolo nka o bɛɛ la ko k'u don ko yaasa an ka se ka bɛn kɛ o waati kelen na Bamakɔ ya fala ye jɛkulu kun sigilen don ko ka accord yɛrɛ lawaleya i b'a dɔn maa kelen kun ka wari ye joli la dugumanda kun ye joli ya 180,080 900,000 francs minnu kun tɛ foyi sɔrɔ a la kalo kɔnɔ olu kun ta ye o de ye a ɲɛmaabaw 5,000,000 ani 50,000 olu kun kelen b'o o de sɔrɔ wa tile o tile fala ni accord jɛrɛ kun sigira u tun bɛ mun bila u kun n'u ye tile hakɛ min kɛ o ye 30,000 maa kelen maaw ko ko anw ka to nin de la k'an k'o kɛ o de la Wage u nalen se ale ma furancɛla fanga sigilen ko ka DDR k'a ko k'u k'u jɔ ko k'a ko jateminɛ fala ye sabula minnu kɛra u bɛ ka wolo min na bi ale m'o faamu o ma bɛn Faransi ma u ye Asimi wele ko ka Wage kan ka bɔ ministeriya la Asimi ko k'a tɛ kɛ ten dɛ anw de ta y'an ka jamana ye min ka y'an ka jamana ma an b'o baara de kɛ n'aw n'a ma ɲɛ a la aw tɛ se k'a fɔ ko anw k'a bɔ yen ko anw k'a falen o waleya mun nana kɛ terroriste bamanci wale jɛkulu u taara Alizeri fɛ yen ka taa damakasi kɛ a waati la Alizeri ministre ye wuli ka jɔ kɛ ka na an fɛ yan ka na kɔnɔsutɔmɔkanw fɔ an ye depuis diɲɛ bisimila ye lawale Mali ni Alizeri an bɛɛ lajɛlen tonso na naganagakanw kɔnɔsutɔmɔkanw ndengɛnikanw Asimi k'u ma k'a tɛ kɛ u ta ye k'a bɛ k'an ta ye fala a ma da o ma koyi Asimi yɛrɛ ko k'ale yɛrɛ tɛ accord in yɛrɛ la pewu kɔsa in na accord cilen
wage seben jumenge ko kana ni mamunu be akor la horoma ko na moblu abulo la mino ko kana no fala ngo do tara mino fo nasaro la ku bo moblu kono jagulu mara watigu u musodo ulu tara ta fo sugu ko na la nanga moblu yi wage ya lisi de boka mino la gawo kidal minaka yoro be ko ka bela segi faso ka mobli le do akunduru mako akor la wala lu be ka ankele fala ya antoro la wage ma bawa ibaro ye fere mi sigi senga utarani wage sram fe bodo na manye sava ngata duguma terrorisu ko ku do police municipal la be police municipal korodo jekulu marafatigi be dugu kono ulu be yelema ka ke policier ulu rebo dugu lakana na nwa uti do sira do fe ube do sira wore fe kana usigi ka an kono tuguni fala ni no tuye akori mun tumina maliti akor mun konna na ni seben dogolo ni dat don dogolo mala novembre kalo tle muganu fla samba flan muganu fla falai o tuye mali tlali mali borotoli mali warakali mali tilide ni fere de sigira France ni Algérie fe nous deselo no bika nyine akor ko fo Algérie reba fo ko fo alega ke bank fo nyini baye ni watina awni nunu ni nyanche falai baro mungara police municipal kasoko sigi senga uye munge uye jekulu marafatigi bela jelendo tongile ngono ntaro ni agli bala ko CSP ubedo na kono akungu ye munye italle tumina na wardi ko police municipal boko kulu former kulu ke balawiye ko bla ambulo koroy dongo do nangam ta fana kam tanga jamana nanga dugu sigi ulle be mugu tanga matuguni wage ko ka teke bi ateke sina isena sebenga ko atita yoroshi munun tuma kono nugo kuta maliko ya nyinu nufe ka bwa kono jekulu do bora falai gacha tuma kono abora mawara tuma kono MSA tuma kono bora musa ga shira tuma nunu be bora kono mawara funa tumei nulu tuye emawa uni fe onye uyu fosi ka boto ngono ka to kidalka nunu ndrombolo ke falai o fana masira soro ununa uliga jomuna ko sisa ko miye bensbe na wale aliye ko mu kono ko fulu ko wage tulu botunu ko asimi yere kana keneka sisa sa wage ko ale fana teta kenere ka tuguni nu fana bu sigi ka mogoro chigana parce baro ka ko ministre tumenu ko imbe kulukulu akor la wale ali bela jile tumeke ministre ka yoro de la ube na ube tletan woro wantaro tletan durube kuma lobe dogo kun kelengala ko akor la wale ali ko ga kime o wati kele malien tisega do kidal itsega do menaka itsega do ber itsega ta tawdeni jekulu marafatu de be san konana na avril kalo tle woro ubolu ministre mogo la sigide mun buya u kokoro do baw ubutano uye kata tama aunga drapeau ga ulu nyena kidal kode akori premier ministre Boubou Cissé tara kidal falai ay fen sugu be fu nyena ko ka mali drapeau ele o maso ibaro ye min faye kaka wardi Boubou ko warta bulu ibaro joli million keme duru kono dira ko mali drapeau be yele tlekele Boubou ko ka tabulu ka ta dibi ata di sini akuma kan dum ta da fana unu Boubou ma be drapeau ma yele e ba yele ni tara ba jigi million keme duru be di al kosaina anye kalata minge ibaro morwo ko de dimingu ndonga bo kidal kana uko de ko ga wardu luma awo ko na me fe kalaga tata kidal referendum ga tage kidal ko ga wardi wasoro wage tara no kuma no manye asmiye morwo ko ne blagata morwo ko ne fana ko no do ukaga chuko mga duye dorome tu ero fe no be mo fo mo ko yana bi falai inu sura su be fe mela fo war ko de mo ko mi saka mo ko to ko chien mi nga duye ko fuma nga war ko bu ni mamun che foni ala farali ka de fona ga diga sarai ni be faso barala ika hage u konte du no chenga ka fo ka ma bulu fala dum ndo korole aw bana de wa mi ye CSP nye falai wage yi se no la ko flengolonchi ko daga kolonchi italika wari tora bolo police municipal ma sigi wa mi ye bamanchi wala njegula wala ye uwila kata Algérie kelen fe tuguni ode na tuguni ko alemna na laje ko malika sika fala ngum sika toni na tuguni ko ni ne akori aw ko sa ko aw tawnga sharti fe jonde afo na ko sharti ko fewre du ama ko mani nyanjo
ko Mali sigi be ja cogo di, Mali be se ka taa ɲɛ cogo di, Mali be se ka yiriwa cogo di, mun be se ka sigi Mali kɔnɔ. An ko ŋ'an b'o de nɔfɛ ko ayi kulu t'a la, aw ma ɲininkara kɔ k'aw fara n'an ka dumuni kɛ ani fa tɛ juru sara olu ye ɲɔgɔn ɲɛ sira la. A t'a to a ka wele fɔlɔ. Cɛkɔrɔba nogojugu o kɔ ti dibi dɛ. Falaye nin de be yen nin waati in na n yɛrɛ ɲɛ bɛ fadensago dɔw la u nɔfɛ u bɛ k'o filetigi fiyɛw nɔfɛ u k'u jija a mana ja min na Mali de don ne t'a dɔn kɔni maa bɛ se ka fɛn min sɔrɔ ka fisa ni faso ye ne ɲɛ t'a la fo ne y'a sɔrɔ faso wɛrɛ b'i la i kɛlen don k'o dogo mɔgɔw la bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko bɛn ɲinini an ka jamana kɔnɔna na jamana ɲɛmaaw miirina don Asimi y'a fɔ bɛɛ ye ni maa jɛlen don ni a ye na i ka marifa da i n'an ka kuma ni marifa t'i bolo sariyatigiw t'i fɛ yen nka k'i kana taa don maa si kɔkɔrɔ ka na n'o ye k'i bɛna n'o ye ko ka na anw tɔ jasira k'an bɔ an dabolo la a tɛ se ka ɲɛ a tɛ marise nin waati in kɔni tɛ fo ni b'i sigi ni Ala ye si d'i ma i ka se ka ko dɔ sigi sen kan n'o tɛ Falaye nin ye accord kunnana de fɔlen fana ye han nin ye a worobilaran jura ye n'an y'a IBK tile ta fɔ don o don maa caman bɛ dugu bila Falaye minisiri minnu ye wari minɛ mɔgɔw bolo k'u don DDR la ɲɛmaa minnu bɛ jɛkulu ɲɛmaa minnu bɛ hali bi n'u ye mɔgɔw ladon nin ko in na ka musaka minɛ u bolo minnu taara polisi municipal in fana baara kurutu minnu tun bɛ DDR minɛnw yuruku Falaye ko bɛ dugu in na dɛ accord in tun bɛ jamana in ci han hali n'a tun b'a ci ni marifa a tun b'a ci ni mɔgɔw ka nata ɲini ye anw k'an to o de la an b'an yɛrɛ lafiya an bɛ k'an ka jamana ɲini an bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ yaasa jamanadenw bɛ se ka lafiya an b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna i ka kɛ Asimi fɛ n'a ye diya i ni Asimi ni ɲɔgɔn cɛ de ye o mais Mali président de don bi ale bɛ kuma Mali cogo la bi o kama ani bonya ni hakɛ min ka kan a y'o dɔn a ye n'i t'a fɛ o y'i hakilina ye jawo n'a ye diya i kana ɲini k'a y'i ɲɛna nka CNT ɲɛmaa de don bi ani bonya ni fɛn min ka kan o bɛ kɛ a ye Falaye Ala latigɛ jɔn kana ban o ma ko bɛɛ n'a waati don an m'a fɔ ko transition in fɛn bɛɛ ka ɲi dɛ an ma deli k'o fɔ maa si ye nka min bɛ ka kɛ bi Maliyɛn hakilima bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ tulo b'a la bɛɛ bɛ ka kow lakɔlɔsi wa Falaye transition in filɛ nin ye fɛn dɔ bɛ yen an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna n'i ye défaut yɛrɛ ye k'i y'a f'u ye aw tɛ to yen dɛ m'a fɔ ka wuli ka taa nkalon tigɛ ka da maa la mais k'a fɔ ko nin ko in kɛra ko a daluya bɛ e bolo jɔn na i ta ye tiɲɛ ye transition min ka tiɲɛ segin ma a caman an b'a kalama donc minnu b'a la k'u tɛ accord fɛ charte fɛ u k'u bɔgɔ jigin charte ma ban fɔlɔ i tɛ fɛn fɛ o y'a sɔrɔ n'a dilanna ka ban an ma tila fɔlɔ a la a y'a to an ka tila n'aw b'a fɛ n'aw t'a fɛ a bɛ ka kɛ minnu kama n'olu b'a fɛ n'olu y'a dilan an na baara kɛ n'olu ye faso jɔ yɛrɛ tɛ se ka kɛ ni bɛɛ ye an bɛ se ka kuma dɔrɔn de k'a fɔ an ka faamuya an ka ɲɔgɔn faamuya o ye jama fanba de ko ye nka bɛɛ tɛ se ka sɔn Falaye walayi hali Jabaru masa min y'an da maaw sɔnnen t'o ye mɔgɔw bɛ olu ka sira foyi t'o la nka olu n'u kuntilenna don lahara wɛrɛ b'u bolo min ti anw bɛ ka taa lahara min na ye o de don e bɛ fɛ cogo di ko ne sara e kana toli e bɛ se k'o kɛ cogo di donc sɔgɔmada in na komi u kɛlen don k'a kuma caya nin y'an ka page fɔlɔ ye page mun kɛra transition ale nali ale ni IBK ka fanga tali IBK ka fanga tagali ta bɛ yen an tun bɛ Algérie dialogue kɛra an ɲɛna cogo min na accord kɛra an ɲɛna cogo min na Falaye an b'a kalama ko minnu sigira sen kan an b'a dɔn maa minnu b'a lahɔrɔma la hali bi an b'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na u k'a to an ka bɛn sinon Karatabugu fa bɛɛ ye wo ye nin ye an ka sɔgɔmada in na kuma ye k'a fɔ maaw ye maa minnu wulilen don k'u jɔ k'u ɲɛ tana ye accord ye min t'an ka charte ye Jelema aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita
o ma ɲina yɔrɔ di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa kiliyanw aw bɛ fala ye nin waati laban in na Bamanci wale ɲuga wale kɛbaaw u tun ye bingali dɔ boloda Gundam ale marabolo kɔnɔna na. Armée kɔni sera ka wuli ka jɔ kɛ sa min ye maa minnu tun b'a fɛ ka nin waleya in kɛ k'olu kɔni ka wuli ka jɔ k'ale bali. Maramafɛn dɔw ale ni pick-up dɔw kɔni armée olu da walo. Duguden minnu bɛ Kajolo kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira sa ko jɛkulu marifatigi lakodɔnbali dɔw kɔni bɛ munumunu salo la u fan fɛ ko yaasa sariya ko kuma o b'u da ye. Ministre min bɛ mara kama bɔli kunna ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye an ka marabolo ye n'o ye Bamakɔ kɔnɔna ye Fala ye e ko tɔgɔ yɛlɛma ko tɛ senna wa min ye Général de Division Abdoulaye Mayiga ye n'ale fana ye mara ministre ye a ko Bamakɔ bɛna yɛlɛma ka kɛ commune ba kelen ye commune 6 minnu bɛ yen olu na ban ten sa an na to k'a fɔ ko premier arrondissement deuxième arrondissement o na bila commune nɔ na sous-préfet olu sigira olu bɛ k'u ka baaraw kɛ o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye ministre ye a bɛ ka mara ka bɔbɔli hukumu kɔnɔna na digitalisation ko k'o sigi sen kan min ye wolosɛbɛnw dilancogo ɲuman ye ka se ka kɛ bɛrɛ ye ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o la waleya in kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ senna nin waati in na sabula min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye u ko ko yɛlɛma ka don kow la sɛbɛnkow la laɲini bɛ se ka kɛ cogo min sɔnɔgɔ bɛ se ka kɛ cogo min na o sɛbɛnw fana sɔrɔ cogo ɲuman na. Baki ale kun cɛra jaabi o bɔra kunungo an b'a yira maaw la sa k'a fɔ ko 100 sarada la 27 buruburu 48 o de y'a sɔrɔ maa min kɛra bɛɛ lajɛlen denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen da kɛnɛ ka Fala ye o ye Jakitekɛ ye n'o ye Umar Jakite ye ale ka seri o ye lɛtiri ye a bɛ lycée min kunna sa o ye Mamacha min ye si san 18 kuru 18 buruburu 15 min ye mention ye o ye excellent ye moyenne sa ko kɔni sɔrɔla science exacte o hukumu kɔnɔna na n'o ye maa minnu bɛ baara kɛ science la. Vendredi juma tɛmɛnen min ye Bamakɔ kɔnɔna na sa denmisɛnninw kɔni caman ba olu bɔra ka t'u ka jaabiw lajɛ nisɔndiya ni dusukasi olu de tun bɛ ɲɔgɔn na denmisɛnnin caman bɛ yen olu kɔni ye jɔyɔrɔ sɔrɔ nin ko in na o la sa min ye Jakitekɛ ye e ko ale tɛ ba anw fanfɛ bolo in fɛ wa Fala ye a ka kalanso ko a bɛ yen min kɛra filanan ye sa o ye Alassane Amadou Ali Sango ye ale si bɛ san 17 la lycée Sacré-Cœur o fana ye anw fanfɛ bolo ye yan Académie Irivu Droite an bɛ ninnu va o tu foyi sɔrɔ anw kɔrɔ o kɛra filanan ye sabanan ni o ye série science ye hali bi o fana ale ni naaninan ninnu bɛɛ lajɛlen ye kalabankɔrɔkaw ye ko ye Fala ye littérature denmisɛnnin dumanw e ko aw ka mɔgɔ ninnu kabini bisi maaw taara contrôle kɛ est-ce que aw ka ko ninnu ye ɲɛ sɔrɔ ou bien o tun ye defu de ye ko naaninan ale fana ye littérature maa ye ɲinan ta in na sa ko ɲinan baki kɔni mɔgɔ passe ta cayara ni salongo ta ye 27 buruburu 48 27 buruburu 42 tun ye salongo ta ye min ye buruburu 46 o de farala ka kuru la ko b'a yira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin kɔni 43 373 o de ye ɲɛ sɔrɔ min ye 157 821 o kan an ka jamana ale kɔnɔna na yan. Bamakɔkaw fɛ yen jɛkulu min tun bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko délégation spéciale n'ale tun bɛ maire jɔyɔrɔ la n'a ɲɛmaya tun bɛ commissaire de police Bala Tarawele bolo Fala ye ko délégation spéciale Bamakɔ k'a ka baara banna pewu min ye baara kuncɛ in ye sa yaasa ka nɔrɔbilali kɛ conseil technique min yɛrɛ sigilen don mara kama bɔli baara ma administration territoriale kɔnɔ ale bɛna bila ka affaire courantes gérer Fala ye min ye délégation spéciale ye a sigilen don sariya min kan o b'a yira ko n'i bɛ maa ta ko k'a don délégation spéciale hukumu kɔnɔna na Fala ye i bɛ kalo 6 fɔlɔ d'a ma n'o banna i bɛ kalo 6 wɛrɛ d'a ma n'o banna i bɛ kalo 6 laban d'a ma kalo 18 san 1 ani kalo 6 o de bannen filɛ nin ye Bala n'a ka maaw fɛ a teliyara dɛ i b'a fɔ k'u sigira kunungo an kɔrɔ u ye baara kɛ Fala ye sariya min filɛ nin ye o de nana gun u la sa gouvernement fɛɛrɛ wɛrɛ foyi t'a bolo i tɛ se k'u to yen o ye sariya sɔsɔ ye i tɛ se k'a bamayɛlɛma o ye fɛn ye min ye Général de Division Abdoulaye Mayiga ye a ko yanni ko ka sigi sen kelen ka fɛɛrɛ kura ka sɔrɔ
ale yɛrɛ nagakɔrɔma dɔ n'o y'a ka conseil technique ye u y'o ta u ka affaire courantes gérer ni ala sɔnna ma ntɛnɛn nata délégation spéciale maaw olu ka baara bannen kɔfɛ sa u bɛ baaraw bɛɛ lajɛlen latigɛ ale kan nka maa minnu bɛ n'olu ye mairie kɔnɔna na n'olu ye mairie baarakɛlaw ye fɔlɔ olu bɛ t'u nɔ na han voirie mɔgɔw ani service domaine ni fɛnw bayiba ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛ t'u nɔ na ye kunnana in n'o ye délégation spéciale maa 7 in ye olu de kɔni ka baara banna anw dun bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ ko anw terikɛ kɛra délégation spéciale ye tumutu ja yɛrɛ ko ti ko mɛn daba ye wala ye a ye ale fana ye kalikan kɛ kunu min ye passation ye o kɛra ye ya tandina ale de kɔni nin waati in na ale de bilalen don Tɔnbukutu marabolo a mairie kɔnɔna na min ye délégation spéciale ye sa a yɛrɛ kɔni y'a ka baarataw bɛɛ lajɛlen kɛ préfet min tun bɛ yen n'o ye Abdul Karim Kone ale nana ka n'u ka maɲɔgɔnlaw bɛɛ lajɛlen d'u ma an'u ka baarakɛlaw secrétaire général min tun bɛ yen n'o tun bɛ ka kow ɲɛnabɔ o ye kimɛli kɛ a sera ka baara minnu kɛ a n'a baara min kun bolodalen don a bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa Tumutu cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen bɔra ka na ye a n'a ka maaw k'u fo k'a yirala sa k'a fɔ ko danaya b'u kan min ye délégation spéciale ye Tumutu mairie kɔnɔna na sa a k'a jija kosɛbɛ maa mafalen minnu b'a kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen dugudenw dalen don u la min ye lafiya ye u bɛ se ka o lana cogo min na ani basigi min ye maa mafalenbaw fana ye i n'a fɔ Yeya H Konta n'ale ye commune urbaine Alafiya ye ka taa se Sala Ture ma ni ale tun ye maire ye commune rurale de Biram Inali la ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye maabaw ye maa minnu tun nana kɛnɛ in kan ka na yira sa k'a fɔ ko nin waati in na kɔni nin ko in u bɛna senkɔrɔma don kosɛbɛ yaasa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye mairie secrétaire général ye Tɔnbukutu k'a fɔ Ibrahim Ture ale yɛrɛ kalo 5 a y'o de kɛ baara la ko ye fala ye min ye ɲɛmaw ye sa u ko ko a fana ka falen a ka taa sa ale ka to a ka mairie secrétaire général in fana na min ye Yeya ye mairie ɲɛmaya ka d'a ma so ye kɛnɛ ye u ka taa ni baara ye Menakakaw fɛ yen école karamɔgɔ minnu ka sara tigɛra u y'a yira ko a ma bɛn o ma dɛ fala ye u ye jɛɛrɛ kɛ min ye bourse du travail la Gao k'a yira sa k'a fɔ k'u ka sara tigɛli min kɔni kɛra k'a fɔ ko kalo 5 k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini u y'a yira sa k'a fɔ ko se fɛn fɛn bɛ u ye u n'o kɛ sabula u tun ye maaw bila u ka kuma maa minnu ka se ka sɔn nɔgɔya kɛ a ko la u bɛ se cogo min na u tɔɲɔgɔn minnu tun bɛ sa ko n'olu kɔni tun ye kɛnɛ bila kabini san 2012 ka taa se tɔw ma n'olu tun bɛ k'u ka saraw ta ko olu bɛɛ lajɛlen kumaw nana k'a kɔnɔna na min ye école karamɔgɔw ye u ye welewelema ka ɲɛsin ɲɛmaw ma min ye marakɛbaw ye yaasa fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ nin ko in na cogo min na yaasa min ye u ka jɔyɔrɔkow ye u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u yɛrɛ ka lakanako bɛ se ka sabati cogo min na k'u ka laɲini o ye an bɛ taa nin waati in na Kulukorokaw fɛ yen ɲɔgɔndan dɔ tun bɛ yen ko Yɛrɛjabɔ Kulukoro Yɛrɛjabɔ ale kun sigira sen kan nka baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra nin kalo in tile 24 Yɛrɛjabɔ in sa ale ye kɛnɛ ye kɛnɛ min ye chiffres ka kɛnɛ ye u bɛ na min ye kunnafoni gafe min n'o ye Magenta Info ye ale de kɔni y'a sigi sen kan défilé tun b'a la ɲɔgɔndanw tun b'a la min ye laadalafiniw o doncogo fana tun bɛ a la waliya cɛjugu ka se ka kɛlɛ ka ɲɛsin dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw ma denmisɛnninw k'u jɔ o jɔyɔrɔ la denmisɛnnin 10 olu de ɲɛna ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan min ye 7 kɔni taar'u la sa k'a fɔ ko olu kɛra ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye ka donbolo kɛ olu ye yaasa tɔw k'olu kɛ misali ye u ka sigidaw olu kɔnɔna na u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka ɲɛ min ye Burɛmukaw fɛ yen olu ka dugu min bɛ n'o ye Asagariya ye olu y'u ka château sɔrɔ han Jibondo belebele sa o taara ka d'olu ma yaasa u ka jiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na min ye Asagariya ye e ko jiko tɛna kɛ jisɔrɔbaliya tɛna kɛ ɲɛnɛfinjugu y'u bolo wa u ka kalanso ale min kɔni kun kurubo karila juillet kalo tile 22 min ye Jibondo in ye sa baɲumankɛtɔn min n'o ye NRC ale n'a dɛmɛbaga ɲɔgɔnkulu ka taa fara CAP kan ani GCS ka taa se école ni duguden tɔnw bɛɛ lajɛlen ma u bɛɛ nana sa ka na min ye maa minnu ye nin di k'u fo k'u waleɲuman dɔn bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na sa ka se ka nin sigi ko nin na kɛ fiɲɛbɔda ye u bɛɛ lajɛlen ma Falaye Niger bi y'a san 2 ye min ye Mohamed Bazoum ale kɔni bɔra fanga la nka halisa a bɛ kaso la a n'a furumuso n'o o ye Aziza ye ko ninnu kɔni minɛnen don halisa sɔrɔdasiw bolo kaso la yen nka min ye Bazoum minɛli ni sisan cɛ ko Niger ye sirajan boli sirajan min bolili senfɛ a nana AES la Falaye ko k'a fɔ maaw ye koyi ko Asimi ko ale de y'a to ni Niger kisira han sabula ko min ye CEDEAO ye a ma dan embargo tali ka Niger kama koyi a ko de k'a bɛ sɔrɔdasiw bila ko ka taa Niger sɔrɔdasiw bɔ fanga la
ko de la ko Asimi ko n'u sera Niger ma ko ye déclaration de guerre ye ka ɲɛsin ale ma a ye wulikajɔ kɛ wa Falaye maaw tɛ min kalama Niger de sababu y'a to ni Mali bɔra CEDEAO la han parce que ni waleya in kɛlen Asimi ko k'a sera a dan na ten sa ale ni capitaine Ibe u ka sɔrɔ k'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'a fɔ ko ni se kɔni kɛra Niger ma u k'a bila u kun na a kɔlɔlɔ ntan tɛ Falaye wulikajɔ ka ɲɛsin Niger ma Mali y'a kɛ min kama bɛɛ ɲɛ bɛ Libi la bi ni nin kun nana fara o kan an kun tɛ taa an jɔyɔrɔ sɔrɔ an t'an koyɔrɔ sɔrɔ Bamanciwalen juga wale kɛbaw kɔni kun nan'o sigi Niger bilama a fana bɛ k'a ka sira ɲini Bamanciwalen juga wale kɛbaw bɛ bingali kɛ tun u b'a kɛ an fana fɛ yan ten wulikajɔw bɛ sen na yaasa o ko bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na AES ale hukumu kɔnɔna na Niger ka denw caman kɔni ye tasibila kɛ bi ka ɲɛsin u ka jamana ɲɛmaaw ma wulikajɔ min bɛ sen na san 5 min dira Ibrahima Abdramane Chani ma k'a baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na k'a to Niger ale jamanakuntigiya la o baaraw bɛ sen na biennale ale ɲɛbila baaraw Tumutukaw fɛ yen wulikajɔ kɛlen don min ye u ka kalanso belebeleba min bɛ yen n'o ye Ahmed Baba kɔnɔna na ye maa baden de nana sa biennale ale ɲɛbila baara la koyi an y'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ ko semaine locale olu de bɛ sen na sen min ye nin baara in ye sa Tumutukaw bɛɛ lajɛlen kɔni nana cɛ ni muso ni denmisɛnw ka na lajɛ baara bɛ ka kɛ cogo di sigida 4 Tumutu yɛrɛ marabolo bɛ o la lafiya b'o la ale ni alafiya ka taa se Burem Inali ma ninnu bɛɛ lajɛlen olu de bɛ ɲɔgɔn dan na Tumutu dugu kɔnɔ min ye ko in bɛɛ lajɛlen bɛ maa min bolo o ye Abdelkader Kone n'o ye préfet ye ale ye ko kurumo karili kɛ baara daminɛli min filɛ nin ye dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sa ɲɔgɔn dan de bɛna kɛ caciri ɲɔgɔlɔn ka taa se min ye dɔnkili ale ni ka jɛ ka dɔnkili da an ka dɔnkɔrɔw n'an ka fɛnkɔrɔw olu fana bɛɛ lajɛlen bɛna y'a kɛnɛ kan dugudenw kɔni bɛ se ka t'u ɲɛ tinɛkun kuma bɛɛ sabula Tumutu kɔnɔna yɛrɛ la ɲɔgɔn dan in ale bɛ kɛ su o su o bɛ di dugu dɔ ma commune dɔ ma yaasa ka se ka baara ninnu k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan seko ni dɔnko ale hukumu kelen kɔnɔna na hali bi Falaye laadala sa kalo o kalo min ye faso baro ye ale bɛ sigi sen ta o kɛra Bamako yan mémorial la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa min ye Famara Berete ale tun b'o kɛnɛ k'a ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ i n'a fɔ gale a tun bɛ kɛ an baara yan cogo min fɔɲɔgɔnko mana na an k'a fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ an ma se fanga la seko ni dɔnko bɛ se ka o tabiya ɲumanba in lasegin ka na cogo min na an ka sigidaw kɔnɔ o de kɛra nin baroda in baabu sen ye faso baro kɛnɛ hakilina kɔnɔ ka sanga ni farafinna musow ka keleya don laɲɛnamali baaraw ye an hakilila jagabɔ fɛn min kan n'o ye kurukanfa ye o article fɔlɔ kɔni ko a ye na an ka sigi mais n'a ye na an ka sigi a bɛ komi an bɛ bɛn ko la an bɛ bɛn ko la an bɛ jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra o bɛɛ n'a sariya bɛ yen o de kosɔn u ka sariya talen dɔw la u b'a fɔ k'aw kana musow lakasi ko musow y'an ba de ye justice sociale bɛnkanw de don sigida la bɛɛ bɛ kɛ kelen ye cogo min Mali la n'i bɔra i kɔrɔkɛ y'i bugɔ n'i y'a wele convocation ni convocation tigɛ hali i bɛ taa commissaire min fɛ o convocation tigɛ o tigɛ la a bɛ kɔrɔkɛ wele a tigɛlen don i la a bɛ taa juge min fɛ a ka kiiri tigɛ a tigɛlen don i la donc ça veut dire que sariya dɔ b'an bolo an bɛ ka baara kɛ n'a ye an yɛrɛ nikun sɔnnen t'o sariya ye culture bɛ sariya mun d'an ma an sɔnnen don an b'o faamu an b'o labato an jɛnnen bɛ n'o ye donc n'an wulila k'olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ cogo min na olu ni ɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn bolo de o yɔrɔ dɔw la a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ o den ye sariya kuraw ye a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan min fana an b'olu la n'u y'o ta ka baara kɛ n'a a ka ca Ala fɛ a bɛ kow bila. baro kɛnɛ in bɛ don seko ni dɔnko san 2025 baaraw kɔnɔ mun bɛ ka laɲɛnɛmaya an ka jamana seko ni dɔnko minisiriso o ni muso du ni denbaya minisiriso kun fara bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka nin kɛnɛ in la ɲɛnɛmaya. Ka daminɛ an ka président na ka na minisiri fo kana se ka minisiri Mamu Dale ko ka taa foli lase aw ma a ma y'an sɔrɔ bi mais a hakili bɛ yan a y'an bila ka na k'an ka foli lase an ba n'an faw bɛɛ lajɛlen ma. Donc ni baro kɛnɛ sigira o b'a yira an na k'a fɔ ko fangaba de bɛ an ka laadaw la donc u bɛ se ka fɛɛrɛw d'a ma min b'a to an ka denbayaw bɛ basigi min b'a to an ka furu bɛ basigi min b'a to an denw bɛ ladamu ka ɲɛ min b'a to fana an ka duw fana bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ.
farafina musow ka ɲɔgɔnminɛ don ko journée panafricaine des femmes o mun bɛ bɛn juye kalo tile 31 ma nin kɛnɛ in kɛra a laɲinimali dayɛlɛliba ye mun na ni muso cɛsirilenba minnu bɛ farafina musow ka hakɛw lapasa o jɛkulu caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka taa kuma musow jɔyɔrɔ kan bɛn ni kɛlɛ sinsin la an ka jamana ha ka ja farafina ni diɲɛ kɔnɔ. O culture musow de y'a kuloma ye a diyara n ye fana musow caya donc OPF ye fɛn ye an baw an mamusow olu de y'a sigi sen kan farafina musow bɛɛ bolo don ɲɔgɔn bolo pour que u ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cɛw kɛrɛfɛ chef d'État kɛrɛfɛ. An ma lɔrɔna k'a fɔ nin kɛnɛ in kɛra hakili falen yɔrɔ ye ani ɲininkali ni jaabiw baabu sentigiw ni jama ni ɲɔgɔn cɛ an danbew kologiriyali mara ni ladamu cogoya kɔrɔ ɲuman mun b'an ka tabiya kɔnɔ segi bɛ se ka kɛ olu ma cogo di yaasa k'an ka sigiw diya. Ayiwa seko ni dɔnko a maaba dɔ an ka jamana kɔnɔ fala y'o yi da Namori Keyita Umaru Namori Keyita n'an b'a wele ko Cɛti Malo ɲɔgɔlɔn ale maaba don ale ala y'a ka kalifa minɛ a la kununko min ye nin ma kofɔlen ye sa ale kɔni dɔnna kosɛbɛ ni Cɛti Malo ye min ye seko ni dɔnko an ka jamana kɔnɔ a y'o baara kɛ ekɔli karamɔgɔ kun don ekɔliso la sa ale ni kalanso la kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye denmisɛnnilakaw ye k'olu bolo don ka ɲɛ a y'o baara kɛ nin waati na sa a yɛrɛ kɔni tun bɛ kiriyakɔmu kɔnɔna na olu kun ka kibaruya minnu bɛ tali kɛ seko ni dɔnko la fo ka taa se a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ ma a ka kalifa minɛ a la kununko a yɛrɛ ka so Moribabugukaw fɛ yen min ye ni maa kofɔlen ye an ka kɔtɛba nasiyɔnali a ɲɔgɔlɔn fɔlɔw a bɔbaa fɔlɔw ye ale ye prix min bɛ yen n'o ye Karitazikaw ye Tinisikaw fɛ yen n'o bɛ ɲɔgɔlɔn kan sa a y'o sɔrɔ Mali yɛrɛ fana kɔnɔna na comédien min don sa ɲɔgɔlɔnbɔla min don a dɔnna fo k'a dɔngɔla kari min ye ekɔli karamɔgɔ kun don tubabukan na a y'o baara kɛ seconde cycle la kosɛbɛ maa min don a kɔni maanifinya tun b'a la kosɛbɛ Cɛti Malo maa caman y'a la dɔn fana ala ni arajo réseau Kayira fana fɛ sabula a ye baara kɛ san 10 laban ninnu na sa a kɔni tun bɛ k'a ka dɔnniya de di dɔnniya minnu n'o bɛ se ka sifinnakaw olu mago ɲɛ kira comme Afrique la n'o ye Amidu Sanpigayɔrɔ ye an bɛ dugawu kɛ sa komi ye ni maa ma falen ye sa ko ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ min ma ala k'o nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Malikura ta sira bi tilega in na min ye Musa Atayɛri ye minisiri min sigilen don maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ko kunna ale de b'an bolo an bɛ o yira aw la a ka o lajɛ bi tilega in ale la. OTM filɛbagaw Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan fo ka taa se aw minnu b'a la k'an lajɛ bɔlɔlɔ siraw kan an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ni ɲantuma ni y'an sigilen Malikura ta tako sabanan kɛnɛ kan ni wagati in na an bɛ musée national kɔnɔ Bamakɔ faba kɔnɔ yan nɔ bi ani minisiri min bɛna kɔrɔfɔw falen ɲɔgɔn na a ka minisiriso ka baara taaboloyaw kan u sera ka baaraba minnu kɛ ani baara minnu bolodalen don u bolo tunkarankew ka lafiya kama o ye minisiri Musa Atayɛri ale de ɲɛsilen don maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔkanna ma olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani farafinna ka keleya monsieur le ministre i ni ɲantuma. Ani su. Ayiwa monsieur le ministre walasa ka se ka ɲininkaliw tɛngu la ni kelen tɛ ni baaraɲɔgɔn Burama Jalo don ka bɔ radio La Voix du Mali la Burama i ni ɲantuma. Nse minisiri n'i ka yamaruya ye an bɛ fɛ ka kɔrɔfɔw fana daminɛ. Minisiri yanni an ka tɛmɛ ni ɲininkaliw ye a ka d'an ye ni wagati in na i k'an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo ani maa minnu bɛ k'an lamɛn radio siraw kan. An bɛ ORTM baarakɛlaw bɛɛ fo mais n b'a fɛ ka foli ɲɛsin an balima minnu bɛ jamana kɔ kan ni ye Mali tunkarankɛw ye n b'a fɛ k'u fo kosɛbɛ parce que an bɛna baro min kɛ sisan a fan bɛɛ bɛ kɛ olu de kan donc n b'a fɛ k'u fo u bɛ k'an lajɛ n'Ala sɔnna kibaruya min b'an bolo baara min bɛ sen na ka ɲɛsin u ma inshallah an b'a bɛɛ ɲɛf'u ye. Foli kɔfɛ minisiri Musa Atayɛri an b'a fɛ k'a dɔn kɔrɔfɔ dabɔ la an bɛ donni minɛ komi bi maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔkanna ma u bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔ. Bon maliyɛnw min bɛ jamana kɔ kan d'abord n b'a fɛ k'a fɔ an filɛbaaw ye maliyɛnw ka ca jamana wɛrɛw la u bɛ 6 miliyɔn de bɔ maliyɛnw min bɛ jamana kɔ kan
donc o kɔrɔ an balimaw min bɛ jamana kɔ kan u ka ca mais mɔgɔ hakili la n'a fɔra tunkarankew Mali tunkarankew mɔgɔ hakili bɛ taa tubabu jamana dɔrɔn de la alors que an balimaw bɛ jamana kɔ kan a fanba a majorité bɛ Afrique yɛrɛ jamanaw de kɔnɔ i bɛ se k'a fɔ yɛrɛ Afrique de l'Ouest donc Afrique jamana mun bɛ an kɛrɛfɛ donc olu de ka ca mais après u bɛ fan bɛɛ fɛ u bɛ Europe u bɛ Amérique u bɛ Asie mais Mali tunkarankew bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o donnen de ni fɛn kelen min ye o ye baara de donc n b'a fɛ k'u fo parce que an mana taa jamanaw la misɔnw na o jamanaw ɲɛmɔgɔw a n'a ministrew a n'a gouvernement mɔgɔw bɛ fɛn min f'an ye ko maliyɛnw min bɛ yan u donnen de ni baara de donc o ye fɛnba ye an bolo n b'a fɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn ensuite u donnen de ni fɛn wɛrɛ ye o ye u ka jamana kanu ye parce que an balimaw bɛ jamana kɔ kan chaque fois n'an y'u wele fɛn o fɛn na chaque fois kan u ka dɛmɛ ɲinɛna u fɛ u bɛ wuli ka jɔ k'u jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ n b'a fɛ k'u fo o kama fana donc n'a fɔra Mali tunkarankew c'est vrai que problème dɔw bɛ yen problème b'u bolo dɔw bɛ yen problème t'u bolo problème ba min b'u bolo o ye n'u sera jamana ninnu na ni o jamana papier t'u bolo u bɛ degun sɔrɔ kosɛbɛ mais dɔw wɛrɛ bɛ yen olu problème t'u bolo u bɛ baara kɛ u bɛ o jamana sariyaw bato u bɛ nafolo bila ka na jamana kɔnɔ donc n b'a fɛ k'u fo kosɛbɛ o kama n'i ye an ka économie yɛrɛ lajɛ maliyɛnw min bɛ jamana kɔ kan u bɛ min bila ka na jamana na o ye fɛnba ye wari caman de don donc n'i ye an ka PIB produit national brut n'i y'a ta maliyɛnw bɛ miliyari 700 de bila ka na jamana kɔnɔ bon an ka kuma bɛna se o bɛɛ ma mais n b'a fɛ dɔrɔn k'a jira ko c'est vrai tunkan degun b'a la problème b'a la mais u bɛ baara kɛ u bɛ jamana dɛmɛ jamana kanu fana b'u la donc bakuruba la maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔkanna ma u bɛ lahalaya ɲuman kɔnɔ en gros ça va mais c'est vrai que problème b'u bolo mais o problème a caman bɛ ka ɲɛnabɔ o t'u bali fana u ka jamana dɛmɛ maliyɛnw dɔrɔn tɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i taara n'i bɔra i ka jamana kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ la a bɛɛ tɛ se k'a ɲɛ i bolo problème bɛ sɔrɔ mais a ɲɛ fana bɛ sɔrɔ o kɔfɛ. Monsieur le ministre k'i fo k'i barikada san 2024 ka daminɛ novembre kalo la ka na bila san 2025 avril kalo la an bɛ se k'a dɔn maliyɛn joli de bɔra jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔla la et puis aw y'o baaraw kɛ cogo di. n'i ye nin san yɛrɛ lajɛ i bɛ se k'a fɔ maliyɛn caman de seginna ka na k'a sɔrɔ u ma se u ta yɔrɔ la caman wulila k'u bɛ taa Europe dɔw wulila k'u bɛ taa Amérique dɔw wulila k'u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ caman ma se ka se yen minnu ma se ka se yen olu de bɛ wele rapatrié donc ni san in kɔnɔ caman rapatriera caman seginna ka na k'a sɔrɔ u ma se u ta yɔrɔ fɔlɔ la donc ka taa novembre 2024 ka na avril 2025 i bɛ se k'a fɔ maliyɛn 11 de segira mais u ma segin u yɛrɛ ma dɛ jamana de b'u dɛmɛ pour k'u ka segin pour que mɔgɔw ka faamuya ka ɲɛ caman bɛ jɔ Algérie polisiw b'u jɔ caman bɛ jɔ Maroc caman bɛ jɔ Mauritanie Libye ani jamana caman donc n'u jɔra yen u bɛ minɛ n'u mɛnna a bɛ f'an ye n'a fɔra yen an ka ambassade sen fɛ ou bien an ka consulat donc an bɛ fɛɛrɛw de latigɛ pour que u ka segin ka na sira ɲuman kan donc an b'u ta an bɛ avion de ta k'u don avion na ka na n'u ye Mali n'u nana Bamako équipe dafalen de bɛ yen o sigilen bɛ ministère kɔnɔ min b'u kunbɛn aéroport la n'u y'u kunbɛn u bɛ taa n'u ye cité des Maliens de l'extérieur o yɔrɔ la dɛmɛ bɛ k'u ye
a dɛmɛ a suguya ka ca dɔw bɛ yen wari bɛ d'u ma pour que ka se ka taa ka sigi u ka famille kɔnɔ dɔw bɛ yen projet bɛ d'u ma donc u b'a fɔ an b'a fɛ ka baara in kɛ n'an y'o kɛ an bɛ se ka baara kɛ jamana Mali kɔnɔ an tɛ taa migration irrégulière a bilen dɔw bɛ yen an b'u former donc formation bɛ d'u ma pour que u bolo ka se ka don baara dɔ la donc dɛmɛ suguya caman de bɛ yen an bɛ min kɛ k'u dɛmɛ. an y'a ye gɛlɛya caman donna an ka jamana kɔnɔden minnu sigilen don Moritani jamana kɔnɔ nin waati in na yala kow bɛ cogo di an bɛ don min na i ko bi. tiɲɛ don maliyɛnw bɛɛ y'a ye waati dɔ kɛra maliyɛnw min bɛ Moritani u ye difficulté caman sɔrɔ caman segira a daminɛtɔ yɛrɛ u segi cogo ma ɲɛ a ma diya n ye parce que dɔw bɛ minɛ sira la k'a sɔrɔ u famille bɛ yen u ka famille bɛ yen u denw bɛ yen u musow bɛ yen u m'a dɔn u bɛ taa ka don mobile kɔnɔ ka n'u bila Mali frontière la donc an y'o mɛn waati min na an wulila président de la transition son excellence général d'armée Assimi Goïta o y'an ci ka taa Moritani Moritani président fɛ ka message d'a ma ka n k'a d'a ma o message kɔnɔna na président y'a fɔ a balima ye min ye Moritani président ye ko maliyɛnw min bɛ Moritani u ka lakana u ka sécurité o ye fɛnba y'an bolo donc a b'a ɲini a fɛ maliyɛnw bɛ Moritani hali n'a kɛra u bɛ segin Mali la parce que u tɛ règle la papier t'u bolo carte de résidence t'u bolo ou bien fɛn wɛrɛ kama hali n'u bɛ segin u ka segin sira ɲuman kan u ka segin bonya la donc o kɔfɛ ne ni ministre des affaires étrangères fana taara Moritani o dossier kelen kama donc depuis k'o kɛra tiɲɛ don fɛnw yɛlɛmana mɔgɔ tɛ taa sira la ten ka fili mobile kɔnɔ ka na n'a ye Kabu ou bien ka na n'a ye Gogi mɔgɔ bɛ minɛ minnu tɛ règle la papier tɛ minnu bolo u bɛ minɛ k'a bila centre de rétention na yanni o mission ka kɛ an ka ambassadeur yɛrɛ min bɛ Moritani a tɛ se ka taa centre ninnu lajɛ a t'a dɔn maliyɛn hakɛ min bɛ yen a t'a dɔn mɔgɔ joli de don a t'a dɔn u mɛnɛna kun jumɛn kan kama donc o mission de y'a kɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an ka ambassade ani an ka service consulaire u sera ka taa centre ninnu na an bɛ yɔrɔ min na bi u bɛ se k'a fɔ clairement maliyɛn hakɛ jumɛn de bɛ o centre kɔnɔ après o kɔfɛ Mauritaniens b'a fɛ ka maliyɛnw segin ka na frontière la u b'an saisi u bɛ lettre de ci ka di ambassade ma ambassade b'a ci a ma k'a fɔ ni tile in na ou bien ni date in na maliyɛn hakɛ dɔ bɛ yen u kan ka bila ka taa donc o liste bɛna an fana bɛ disposition ta pour que an k'o kunbɛn frontière la donc an ka équipe min segira sen kan spécialement o problème kama o bi taa yen k'u dɛmɛ n'u nana ka bɔ ou bien n'u nana Gogi wari bɛ d'u ma dɛmɛ bɛ d'u ma dumuni bɛ d'u ma après u bɛ taa u ka famille la donc Mauritaniens situation bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ caman nɔgɔyara a kɔnɔ mais a ma jɔ parce que Mauritaniens ye politique kura de sigi Mauritanie kɔnɔ k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ ni carte de résidence t'i bolo carte de séjour t'i bolo i tɛ se ka sigi Mauritanie o ye ko kura ye Mauritanie jamana kɔnɔ n b'a fɛ ka rappeler fana an ni Mauritaniens cɛ accord dɔ de bɛ yen depuis 1963 o accord kɔnɔna na a fɔra maliyɛnw bɛ se ka taa Mauritanie k'u sigi Mauritanie ka baara kɛ Mauritanie ka taa Mauritanie ka sigi Mali la sans que u ka problème sɔrɔ Mauritaniens fana bɛ se ka na Mali la ka sigi Mali la ka baara kɛ Mali la k'a sɔrɔ papier kuma ma f'u ye donc o ye depuis 1963 mais Mauritanie y'a ka politique yɛlɛma k'a sɔrɔ o convention ma yɛlɛma donc an taara o kuma de kɛ Mauritaniens fɛ k'a f'u ye n'o convention tɛ sen na bilen n'a tɛ ka baara kɛ bilen an k'a sigi k'a fɔ an fana an bɛ se k'an ka politique changer donc vraiment an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ se k'a fɔ an ni Mauritaniens cɛ an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que o problème ninnu o bɛɛ ka ɲɛ sɔrɔ o ka sɔrɔ
deguba manga malion anga tunkaranke umbe Mauritanie ka soro uma problème caman soro. Ayiwa minisiri Musa Atayer sisan no an b'a lajɛ an bɛ taga dugu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mariam Kayata ale wuli ka jɔ kɛ walasa ka se ka kunnafoni dɔw ɲini i ka minisiriso kan a ye mun sɔrɔ an ka fara ɲɔgɔn kan k'o lajɛ. Minisiriso min ka baara ɲɛsilen don Tunkarakew kunko ɲɛnabɔli ko ni Faranfinna ka keleya ma o minisiriso in sigi kun ye maliden minnu bɛ kɔ kan ka olu dɛmɛ u sigilen don yɔrɔ o yɔrɔ la ka kɛɲɛ ni camancɛ fangakuntigi ye gafe min di gouvernement ɲɛmaa ma o tomi 7 n'a bɛ fɔ a ma ko lettre de cadrage. Wagati laban in kɔnɔ baara caman kɛra minisiriso in fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dɛmɛ caman kɛra ka ɲɛsin Tunkarakew ma. Musaka min donna o baaraw la kalo 6 kɔnɔ o bɛ taa sefa wari miliyari 2 la. O kɛrɛfɛ gouvernement ye u dɛmɛ siyɔrɔkow la kɛnɛyakow ani ka se u kelen kelenna bɛɛ dɛmɛli ma ni minɛ dili ye u ma u bɛ se ka bolola baaraw kɛ cogoya min na. O sira kelen fɛ minisiri Musa Atayer ye taama kɛ Kayi mara kɔnɔ marisi kalo tɛmɛnen min sen fɛ minisiri ye kulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan Tunkarake minnu segira ka na olu ka lakanakow kama. O kɔfɛ minisiri ye kulu dɔ bila sen kan bɔlɔlɔ sanfɛ n'a bɛ fɔ a ma ko plateforme Tunga Bulon min bɛ kɛ sababu ye ka Tunkarakew ni jamana marabagaw gɛrɛ ɲɔgɔn na ni ɲɔgɔn ye jalamaw kɛli ye visioconférence. San 2014 waatiw la sariya gafe dɔ bilara sen kan jamana ɲɛmaw fɛ Tunkarakew tɔgɔ la ni o tɔgɔ ye politique nationale d'immigration PONAM. San 10 kɔfɛ gafe in lakurayali baaraw bilara sen kan ka kɛɲɛ ni taabolo kuraw ani wagati cogoyaw ye. Ni baara in kun ye ka gafe in hakilinaw latilen ka bɛn ni malikura ɲɛtaa sira kuraw ye ka bɛn san 2063 nata ma. Tunkarakew ka sariya kɛcogo ɲuman diɲɛ kɔnɔ ani Confédération des États du Sahel AES jamanaw ka taabolo ka kɛɲɛ ni tungalataga ye ka olu ta bala. Tungalataga min tɛ kɛ sariya kɔnɔ u ye baara caman kɛ o kunbɛn ni okumu kɔnɔ kunnafoni kuncɛ la min ye Tunkarake dɔnniyatigibaw sen donni ye jamana ɲɛtaa baaraw la. K'a daminɛ janvier kalo la 2025 san ka n'a bila u ye baara minnu kɛ o ye dɔnniya dafa kalanw kɛli ye. Fɛn min ye minisiriso in ka baara bolodalen kuraw ye o ye Tunkarakew ka diɲɛ ɲɔgɔn ye ba baaraw sigili ye sen kan min bolodalen bɛ ka bɛn juillet kalo tile 17 nata ma ka taa bila a tile 19 la san 2025 a bɛ kɛ an fɛ yan Mali la. A kun ye ka kɔkan malidenw sen don jamana taaɲɛ baaraw ni a nafasɔrɔ sira baaraw la. Ni bɛɛ kun ye ka Tunkarakew wele ka na baara kɛ u faso la o nɔgɔyali. Ni b'a jira k'a fɔ ko Tunkarakew lafiyali ani ka u bila u ka hakɛw kɔnɔ o ye Mali ɲɛmaw ka laɲini ye. Minisiri Musa Atayer an bɔra sisan nɔ ka Mariam Kayata ale ka kunnafoniw lajɛ i ka minisiriso ka baaraba kɛlenw kan. Ayiwa an bɛ wagati min na komi sisan a bɛ wagati bɔ maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnlen don kɔkanna ma u caman bɛ yen nɔ u bɛ furuku ka sababu kɛ u ka bugunatigɛ sɛbɛnko ye n'o ye carte nina ye. I bɛ se ka jumɛn de fɔ an ye bi Malikura taasira tako 3nan in kɛnɛ kan carte nina ko kan? Tiɲɛ don carte nina dɔrɔn tɛ Mali tunkarankew problème ba min b'i bolo en tout cas u bɛ min fɔ ka caya o ye carte nina ani passeport ko donc an bɛ se k'a fɔ papier d'identité en général an b'a dɔn o problème bɛ yen mais fɛɛrɛw bɛ ka ɲi fɛɛrɛw dɔ sɔrɔla ka ban depuis que o problème daminɛna ministre caman de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que solution ka sɔrɔ spécialement o nina problème kama. Ministère des Maliens de l'extérieur, ministère de la sécurité, ministère de l'administration territoriale, ministère de la justice an ye jɛkulu de sigi comité interministériel min bɛ o problème solution ɲɛɲini. Donc réunion bɛ kɛ régulièrement au ministère ɲɔgɔn cɛ pour que chaque fois dossier nana ka carte nina yɛlɛma ou bien ka passeport ko ɲɛɲini ou bien ka tɔgɔ yɛlɛma de ɲɛɲini o bɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ sira kan mais o ɲɛ fana ka sɔrɔ sariya batoli la
parce que en balimaw bɛ jamana kɔ kan u fɛ a bɛɛ bɛ se ka ɲɛnabɔ joona facilement mais sariyaw de bɛ yen an tɛ se ka u ka problème ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ an bɛ ka sariya jogi o tɛ se ka kɛ donc o de la ministre ninnu bɛɛ farala ɲɔgɔn kan pour que solution ka sɔrɔ en même temps sariya ka respecter. Donc vraiment je pense qu'an bɛ yɔrɔ min na bi solution caman sɔrɔla olu yɛrɛ b'a dɔn situation min bɛ yen ani min kun bɛ yen o tɛ kelen ye o kɔfɛ loi dɔ taara CNT fan fɛ pour que délai min kun bɛ yen dɔ ka fara a kan pour que u ka temps sɔrɔ k'u ka papier ko ɲɛnabɔ o loi fana caman ɲɛnabɔ o problème ko la mais a ma mɛn président de la transition son excellence le général d'armée Assimi Goïta président de la transition chef de l'État u ye instruction du ministère des affaires étrangères ani ministère des Maliens établis à l'extérieur pour que an ka plateforme dɔ dilan min bɛ permet Maliens bɛ kɔ kan u ka se k'u ka demande kɛ k'a sɔrɔ u ma na yan parce que bɛɛ tɛ se ka billet ta Paris ou bien Washington ou bien Gabon ka na yan pour que o papier ka dilan ka segi donc au de la an ye plateforme kura de sigi sen kan o plateforme a bɛ min wele plateforme digitale ou bien internet de sanfɛ n'i b'a fɛ k'i ka carte ni na changer ou bien ka passeport kura dilan ou bien ka acte de naissance kɛ den ye donc i bɛ se k'o demande kɛ internet la i bɛ yɔrɔ min na i tɛ bɔ yen i bi k'i to i ka ordinateur kan k'o demande kɛ ka rendez-vous sɔrɔ o plateforme kelen kan n'i ye rendez-vous sɔrɔ i bɛ se ka taa an ka ambassade la ou bien an ka consulat kɔnɔ ka i ka jaabi sɔrɔ donc an hakili la o plateforme bɛ kɛ vraiment solution ɲuman ye pour que degun min bɛ papier ko la tunkarankew Mali tunkarankew kan ka ɲɛ sɔrɔ donc an y'a ye o daminɛna ka ban mɔgɔ caman bɛ ka demande kɛ o plateforme kan mais an b'a dɔn o bɛɛ tɛna se ka o problème ɲɛnabɔ siɲɛ kelen o problème bɛ ɲɛnabɔ dɔɔni dɔɔni parce que mɔgɔw ka ca jamanaw ka ca et puis papier fana tɛ sɔrɔ a waati la donc an b'a dɔn o bɛ kɛ dɔɔni dɔɔni mais n'Ala sɔnna o bɛɛ bɛna fɛɛrɛ sɔrɔ. Monsieur le ministre, an ka jamanaden dɔ bɛ yen min tun bɛ kaso la Moritanikaw fɛ yen aw ye wulikajɔ kɛ ka fɛɛrɛw ni dabaliw sigi sen kan an bɛ don min na i ko bi Yaya Sise a bɛ jamana kɔnɔna la an bɛ se k'a dɔn a wulikajɔw kɛra cogo di ani maliyɛn minnu tɔw bɛ yen n'u bɛ kaso la nin waati in na jamana wɛrɛw kɔnɔ ani minnu fana bɔnɛra u ni na u ka kow bɛ cogo di aw bolo monsieur le ministre. Tiɲɛ don Yaya Sise ka dossier mɛnna a bɛ tɛmɛ 100 ans kan o problème bɛ sen kan. C'est vrai que Yaya Sise malien min mɛnɛna Mauritanie ka don kaso la président caman ye démarche kɛ pour que a ka se ka bila ou bien pour que a ka se ka segin ka na Mali la k'a ka kaso kɛ Mali kɔnɔ yan mais o ma ɲɛ sɔrɔ an bɛ Ala barika da parce que président de la transition le général d'armée Assimi Goïta o ye a n'a balimakɛ min ye Mauritanie président ye o kumana spécialement o kan ani coopération judiciaire min bɛ an ni Mauritaniens cɛ o bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan pour que an ka se ka Yaya Sise bɔ Mauritanie kana n'a ye donc o kɛra Dieu merci n b'a fɛ ka profiter o ka micro kan ka président de la transition le général d'armée Assimi Goïta k'a fo k'a remercier kosɛbɛ a ye wuli jɔ ka min kɛ pour que ni problème ka ɲɛnabɔ ka profiter aw ka micro la fana ka Mauritanie président son excellence El Ghazouani a n'a gouvernement a n'a service judiciaire minnu ye olu ni Mali baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ni problème ɲɛnabɔ donc an bɛ yɔrɔ min na bi Yaya Sise segira ka na Mali la a bɛ k'a ka kaso kɛ Mali kɔnɔ bon n'i y'a lajɛ Maliens c'est sûr Maliens caman bɛ yen min bɛ hali n'a ma kɛ o situation kelen mais a n'o situation bolen don mais n b'a fɛ ka min fɔ Mali tunkarankew ye u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'u o ɲɔgɔn problème y'u sɔrɔ n'an bɔra kalama wulikajɔ min kɛra Yaya Sise ye o wulikajɔ kelen bɛna kɛ o bɛɛ kelen kelen ye il suffit que k'an ka ambassade ou bien an ka consulat min bɛ o jamana kɔnɔ o ka f'an ye n'Ala sɔnna an bɛ jɔ a ko la k'a ɲɛɲini. Ministre
I bɔra sisan nɔ k'a fɔ I ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na ko maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don kɔkana ma an balimaw ko u bɛ nafolo min ladon jamana kɔnɔ a ka ca kosɛbɛ ayiwa fɛɛrɛ jumɛn de bɛ e ka minisiriso bolo walasa o nafolo min bɛ don jamana kɔnɔ o ka don da dɔw fɛ yiriwa kuntalajan sabatili kama jamana ka ɲɛta la. Maliens min bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ baara kɛ yen min bɛ affaire la dɔw yɛrɛ mun bɛ baara misɛnninw na bɛ nafolo min ladon jamana kɔnɔ san o san a bɛ taa miliyari 700 la o ye banque mondiale ani BCEAO ka donni olu de y'o fɔ mais an b'a dɔn fana u bɛ wari caman ci Mali jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ o ma tɛmɛ banque kɔnɔ donc n'i y'o wari bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a bɛ taa 1000 miliyari ba kelen donc o ye wari caman ye o wari bɛ taa yɔrɔ jumɛn o tɛ taa an bɛ min wele investissement productif o tɛ t'o kɔnɔ c'est-à-dire a tɛ don baara la min bɛ wari caya ka baara di denmisɛnninw ma ka chômage kɛlɛ o bɛ taa social de la an bɛ min wele tubabukan na social c'est-à-dire no wari nana a bɛ taa ka famille dɛmɛ ou bien ka taa école so jɔ ou bien docteur so ou bien ka forage dilan tiɲɛ don o bɛ mɔgɔw dɛmɛ o bɛ communauté ani famille dɛmɛ ani villagew a bɛ kɛ village min na o b'u dɛmɛ mais o tɛ se ka yɔrɔ développer o tɛ se k'o village développer o tɛ se ka communauté développer o tɛ se ka jamana fana développer donc an y'an sigi ka fɛɛrɛw ɲɛɲini pour que o wari d'abord o wari bɛɛ ka tɛmɛ banque fɛ o ka ɲi jamana ma o ka ɲi olu fana ma ensuite no wari nana fana u ka don fɛn na min bɛ se ka u ka wari développer min bɛ se ka jamana dɛmɛ min bɛ se ka chômage baarabaliya min bɛ se k'o ban ou bien hali n'a ma ban o bɛ dɔ ɲɛnabɔ a la min bɛ se ka baara di denmisɛnninw ma denmisɛnninw bɛ taa tunkan fɛ sira jugu kan c'est-à-dire migration irrégulière n'u ye opportunité sɔrɔ n'u ye baara sɔrɔ u ka village kɔnɔ u t'o sira ta bilen donc o sira de fɛ gouvernement ye fɛɛrɛw dɔ ta pour que o wari ka taa o siraw de fɛ donc c'est vrai que n'an y'u ɲininka u b'a fɔ an b'o wari ci o siraw fɛ parce que an tɛ ka dɛmɛ sɔrɔ pour que o wari ka taa an ye sira mun fɔ o ka t'o fɛ donc an ye disposition dɔ ta d'abord an ye guichet dɔ créer guichet unique pour la diaspora o kɔrɔ n'u nana Mali la minnu b'a fɛ ka entreprise créer ou bien ka usine créer ou bien ka société créer u bɛ dɛmɛ sɔrɔ pour que u kana sɛgɛn pour que tracasserie administrative caman kan'u sɔrɔ après an ni ministère des finances l'économie et des finances an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que an bɛ min wele exonération douanière n'u b'a fɛ ka minanw ladon jamana kɔnɔ o minanw kana o dédouanement kana caya o fɛɛrɛ fana tigɛra minnu nana fana n'u nana ministère kɔnɔ mes collaborateurs conseillers techniques ani les services techniques olu fana b'u dɛmɛ ka siraw yir'u la min b'u dɛmɛ k'u ka affaires kɛ sans que u ka sɛgɛn donc o baara bɛ sen na n b'a ɲini u fɛ hali bi an ye kuma min daminɛ an ye cadre min créer pour que an nu ministère ani tunkarakɛw u ka kuma o problème kan n b'a ɲini u fɛ u kana an bɛ sira yir'u la pour que u ka se ka u ka investissement kɛ k'a sɔrɔ u ma degun caman sɔrɔ. N y'a ye k'a fɔ an ka jamana bɔra CEDEAO la nka an ka jamana den dɔw sigilen don CEDEAO jamanaw kɔnɔ yala hakilisigi kuma jumɛn de bɛ i bolo ka ɲɛfɔ o maliyɛnw ye. Tiɲɛ don Mali bɔra CEDEAO la mais a bɔra CEDEAO la AES o jɛkulu jamana 3 o de bɔra CEDEAO kɔnɔ mais an bɔlen CEDEAO kɔnɔ an ma kuma tigɛ an ni CEDEAO ɲɔgɔn cɛ an bɛ yɔrɔ min na bi an ni CEDEAO bɛ ka kuma dialogue ma deli ka tigɛ an ni CEDEAO cɛ pour que an ka se ka an ressortissants an balimaw an maliyɛnw min bɛ o jamana CEDEAO jamanaw kɔnɔ
u ka intérêt ka préserver. Donc an bɛ kuma min na an ni CEDEAO an b'a fɛ ka maliyɛnw min bɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ minnu b'a fɛ ka to yen u ka se ka to yen, minnu bɛ baara la yen u ka baara ka ɲɛ u bolo, min bɛ taa u bɛ segin u bɛ taa o jamanaw la ka na Mali la u ka se ka taa ka na ka sɔrɔ u ma degun sɔrɔ. Donc o baara bɛ sen na, o kuma bɛ sen na, mais accord wɛrɛw bɛ yen hali an bɔra CEDEAO la an bɛ min wele accord bilatéraux, accord min bɛ Mali ni o jamana kelen kelen ɲɔgɔn cɛ pour que maliyɛnw min bɛ o jamana kɔnɔ u ka se ka lakana, u ka affaires ka se ka kɛ ka sɔrɔ u ma degun sɔrɔ, u ka se ka taa ka na ka sɔrɔ u ma sɛgɛn. O convention ani o accord bɛ yen, an bɛna o accord ninnu an bɛ n'o renforcer pour que le fait qu'an bɔra CEDEAO kɔnɔ o kana an balimaw bɛ o jamanaw kɔnɔ o kana kɛ u bolo degun ye ou bien problème wɛrɛ ye. Minisiri Musa Atayer, sisan an bɛ segin ka taa dugu kɔnɔ tuguni, mun ye ANCD cakɛda mɔgɔw ye olu ye wulikajɔ kɛ ka jamana kɔnɔden dɔw ɲininka an ka minisiriso n'o ye e yɛrɛ ka minisiriso ye n'o ɲɛsilen don maliden minnu sigilen don kɔ kan u ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma. Jamana kɔnɔdenw ye min sɔrɔ ka fɔ an ye, an ka fara ɲɔgɔn kan k'o lajɛ. Mɔgɔ jɔra an ka faamaw la, an ye wele bila u ma et puis fɛnɛ minisiri a taara an jaabi, a taalen fɛnɛ a y'a seko n'a damayira bɛɛ kɛ an ka ko ninnu na, a ye dɛmɛ yɛrɛ kɛ yɛrɛ de, minnu y'olu reflet la a ye dɛmɛ se olu ma, minnu tun bɛ kaso fɛnɛ na a y'olu fɛnɛ dɛmɛ, an minnu fɛnɛ alihamudulilayi tɔɔrɔ m'an sɔrɔ, a tilala k'an fɛnɛ dɛmɛ, an sera ka sababu sɔrɔ ka na an faso la. A ye wulikajɔ min yɛrɛ kɛ ka taa mɔgɔw sɛgɛrɛ an ka se k'an faso la sɔrɔ, o yɛrɛ ye dɛmɛ belebele ye ne yɛrɛ bolo quoi, o ka bon n'a bɛɛ ye quoi. An y'a ye fana mɔgɔw refulela ka taa Gogi ani Cap, an y'a ye a taara dɛmɛw kɛ olu ye ka mɔgɔw hakili sigi. Minisiri an bɔra sisan nɔ ka ANCD mɔgɔw ka baarakɛlen lajɛ. Ayiwa kabini kɔrɔfɔ dabɔ la i da tura la k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ an ka tungarankew kan. Papier ko kɔfɛ minisiri, gɛlɛya wɛrɛ jumɛnw de bɛ an balima ninnu sɔrɔ n'aw bɛ bɔ minnu kalama n'aw bɛ na n'u ye? Bon, c'est vrai que papier gɛlɛya o de bɛ fɔ ka caya, mais gɛlɛya wɛrɛ bɛ yen. An bɛ se ka exemple dɔ ta, a ma mɛn an balimaw min bɛ Itali kelen bɛ a tora accident na, maliyɛnw min bɛ yen, maliyɛn jɛkulu association Haut Conseil des Maliens de l'extérieur, an y'u dɛmɛ pour que u ka se ka o droit ɲini, o y'o droit sɔrɔ salon u nana ni 1,200,000 k'a di o tigi somɔgɔw ma. A ma mɛn a tɛ kalo 2-3 bɔ sisan dɔ wɛrɛ ye problème sɔrɔ, o fagara situation dɔ la, n tɛna don o détail kɔnɔ, mais maliyɛnw wulila, an fana wulila, an ka ambassade wulila ko o tigi convoqué justice la, o bannen o ye résultat ba de sɔrɔ, o ye 1,300,000 de sɔrɔ ka n'a di a famille ma. N'i ye Gabon ta, ça bɛ 100,000 bɔ sisan, an balimaw dɔ sara yen. Bon, u sara situation min na o fana an tɛ se k'o to ten, ne yɛrɛ wulila ka taa Gabon ka to o problème ɲɛɲini. Après o droit sɔrɔla, an yɛrɛ y'u dɛmɛ ka na ni accord ye ka taa n'a ye u ka village la, donc o fana o ye problème dɔ ye. Donc n'i bɔra i ka jamana kɔnɔ, i kan ka bila i kunkolo i kunna i bɛ problème sɔrɔ, ça c'est sûr. Donc o problème ka ca, papier problème b'a la, dɔw bɛ baara kɛ minnu y'u bila baara la u tɛ sɔn k'u ka sara d'u ma, problème ka ca. Mais le plus important, aw yɛrɛ y'a ye Mali tunkarankew min bɛ jamana kɔ kan u y'a ye n'u ye problème fɛn fɛn sɔrɔ n'an bɔra a kalama wulikajɔ bɛ k'a la. Donc je pense que c'est le plus important, sinon problème tɛ ban.
jamana wɛrɛ maa minnu sigilen don an fɛ yan jango farafin jamana u ka laalaw bɛ cogo di yala a b'u kalama n'i ye Mali ta Mali Afrique jamana caman denw sigilen bɛ Mali kɔnɔ depuis Mali y'a ka indépendance sɔrɔ a ma deli ka papier ko ɲɛɲini africain na min bɛ Mali kɔnɔ donc i b'a sɔrɔ o ɲɔgɔn man ca Afrique kɔnɔ n'i nana Mali kɔnɔ i kɛra Burkinabe i kɛra Ivoirien i kɛra jamana wɛrɛ den n'i nana Mali kɔnɔ i bɛ se ka sigi Mali kɔnɔ fɛn tɛ f'i ye papier ko tɛ f'i ye i bɛ se ka baara kɛ Mali kɔnɔ droit de séjour kuma tɛ f'i ye i bɛ se ka taa ka sigi ka na fɛn tɛ f'i ye donc o b'a yira ko an ka jamana ye intégration jamana de depuis indépendance don fo ka se bi ma Mali ma deli ka loi si ta ou bien ka décision foyi ta min b'a imposer africain tɔw kan papier ko ka f'u ye pour que u ka se ka sigi Mali kɔnɔ donc vraiment o kelen an bɛ min ka d'an ye o ɲɔgɔn ka kɛ Afrique bɛɛ kɔnɔ parce que an bɛɛ de ye kelen ye n'i ye Mali ta a n'a jamana mun b'a kɛrɛfɛ fɛn caman de b'a ɲɔgɔn cɛ maliyɛnw caman de bɛ o jamana kɔnɔ o jamana fana den caman de bɛ yan donc an bɛ min ɲini bi c'est pour que an bɛɛ ka kɛ kelen ye pour que an bɛɛ ka kɛ kelen ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que an ka sɔn an bɛɛ ka sigi yɔrɔ min ka d'an ye ka sɔrɔ an ma degun sɔrɔ an bɛ ka baaraw min kɛ a kɛra AES kɔnɔna na o a kɛra an ni CEDEAO jamanaw o kuma min b'an ɲɔgɔn cɛ an bɛ min ɲini o yanni ka taa 100 200 110 o ka kɛ tiɲɛ ye ka papiyew bɛɛ ka bɔ an ka jamana ɲɔgɔn cɛ sigi ko o papiyew ka dabila. Ayiwa minisiri Musa Actayer i ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na tuguni i y'a yira an na k'a fɔ comme quoi an balima minnu bɛ lasigi ka na u faso la Mali kɔnɔ yan nɔ k'aw bɛ dɛmɛba de kɛ olu ye walasa u ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye ayiwa i y'a fɔ ko projet dɔw kɛra u ye i bɛ se ka a misali fɔ an ye projet minnu dira u ma a nɔ yira wa ani mɔgɔ jumɛnw de bɛ gouvernement dɛmɛ a baaraw waleyali la walasa a ka ɲɛ sɔrɔ. C'est important mɔgɔw k'a faamuya rapatriement yɛrɛ dɛmɛ min bɛ kɛ pour que malidenw min dɛsɛra ka tɛmɛ parce que dɔw bɛ jɔ sira la dɛmɛ jumɛn de bɛ kɛ parce que aw ɲɛ b'a la avion bɛ ka jigin don o don Bamako maliyɛnw b'a kɔnɔ u bɛ taa u bɛ segin u ka so mais a tɛ kɛ ten moyens caman de bɛ don o baara la n'i ye avion ta dɔrɔn ta pour que u ka don avion na ka segin ka na gouvernement budget kɔnɔ miliyari 1 ni tilancɛ de bɛ don o rapatriement kɔnɔ ani u ka dɛmɛ sira fɛ comme an b'a dɔn moyen min b'an bolo o moyen ta o baara bɛɛ bɔ donc an ye partenariat caman de dilan an ni dɛmɛbagaw wɛrɛw cɛ donc o dɛmɛbagaw a fanba bɛ kɛ organisation internationale pour les migrations sira fɛ n'i ye OIM ta san kelen kɔnɔ u ye miliyari 13 de don o baara la o ye rapatriement dɔrɔn ka avion louer ou bien ka biyow ta pour que maliyɛnw ka segin ka na donc n'i y'a fara ɲɔgɔn kan o ye miliyari 14 de donna san kelen kɔnɔ ka maliyɛnw dɛmɛ u ka segin ka na so pour que u ka lakana donc o tɛmɛnen kɔ an bɛ se san projetw ma n'u dɛmɛna ka na u sera Mali kɔnɔ an t'u bila ten n'u jiginna aéroport la directement an b'u ta comité de sigilen bɛ ministère kɔnɔ min bɛ t'u kunbɛn ka taa n'u ye an ye so min dilan u ye o so siyɔrɔ b'a la dumuni yɔrɔ b'a la donc n'u sera yen an ni organisation internationale pour les migrations an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dɛmɛ wɛrɛ d'u ma dɔw bɛ wari sɔrɔ dɔw bɛ kitu sɔrɔ dɔw bɛ formation yɛrɛ sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ san o san baara wɛrɛ b'an bolo an bɛ min wele programme de réinsertion et de réintégration maliyɛnw min segira ka na
k'u dɛmɛ u ka se ka u bolo ka se ka don baara la an b'o kɛ san o san ni san min tɛmɛna an ye $100 de don o baara la an ye projet 60 de dɛmɛ san tɛmɛnen mais ni san an bɛn'o doubler an bɛna kɛ phase 2 de la o projet bɛ kɛ cogo di i bɛ projet de sɛbɛn ka bila ministère kɔnɔ o comité dɔ bɛ yen o b'a lajɛ n'i b'a fɛ ka baara kɛ sɛnɛ la ou bien k'i b'a fɛ ka élevage kɛ ou bien i b'a fɛ ka kalan tailleur-so kɛ donc e de b'a fɔ n'i y'o projet sɛbɛn o comité b'a lajɛ est-ce que n'an y'i dɛmɛ o sira kan i bɛ réussi donc o projet bɛ taa o bɛ financement sɔrɔ donc o baara ka ca a ka girin mais n'Ala sɔnna san o san dɔw bɛ fara a kan dɔw bɛ fara dɛmɛ kan dɔw bɛ fara formation kan pour que dɔ ka bɔ migration irrégulière an m'a fɔ Maliɲɛnw man ka taa tunkan na dɛ depuis que an ka histoire yɛrɛ kɔnɔna na Maliɲɛnw ye voyage kɛla de donc depuis que diɲɛ in kɛra diɲɛ ye mɔgɔw bɛ tagama u bɛ taa jamana na ka taa jamana wɛrɛ la donc an tɛ se k'a fɔ o ka jɔ mais a sira jugu mun bɛ an denw faga kɔgɔji la ou bien Sahara cɛncɛn kan o ka dabila maintenant minnu bɛ se ka taa jamana wɛrɛ la k'a sɔrɔ u taara sira ɲuman kan o baara fana bɛ sen na an bɛ min wele migration circulaire k'a fɔ an ni Europe jamanaw ou bien Amérique jamanaw u ka ambassadeur mun bɛ yan don o don an bɛ kuma pour que an ka quota dɔ sɔrɔ par exemple an bɛ exemple ta Italie kɔnɔ baara caman bɛ yen bi Italiens dɛsɛlen don k'o kɛ donc an ni Italiens bɛ ka kuma pour que u k'a fɔ an ye an mɔgɔ bɛ mɔgɔ 200 la minnu bɛ se ka taa baara kɛ maçonniya la minnu bɛ se ka taa baara kɛ menuisier la ou bien minnu bɛ se ka taa kalan yɛrɛ kalan kɛ donc o sira an bɛ dɔ fara o baara kan pour que o siraw ka caya pour que dɔ ka bɔ immigration irrégulière la. wagati nataw kɔnɔna la baara jumɛn ni jumɛn de bolo dalen don aw bolo halisa Maliyɛn minnu sigilen don jamana kɔ kan olu bɛ se ka lafiya ka taga a fɛ cogo min na. baara tɛ jɔ an fɛ don o don an bɛ baara wɛrɛ de sigi pour que dɔ ka fara Mali tunkarankɛw dɛmɛli kan. tile fila in na an bɛ ka forum ba de organiser an ye min wele forum international de la diaspora o forum a ɲɔgɔn caman ma kɛ fɔlɔ Mali kɔnɔ donc an bɛna Maliɲɛnw bɛ jamana kɔ kan minnu bɛ baara la minnu bɛ affaires kɛ minnu bɛ commerce la an bɛ n'u wele o bɛna Mali kɔnɔ o bɛna yan an n'olu bɛ kuma an bɛ olu ni patronat fara ɲɔgɔn kan ani Maliɲɛn homme d'affaires ani secteur privé ani secteur public an bɛ n'u fara ɲɔgɔn kan pour que u ka kuma ɲɔgɔn fɛ pour que Maliɲɛnw bɛ jamana kɔ kan u bɛ ka wari min don jamana wɛrɛ la parce que an b'a dɔn Maliɲɛnw ka ca Afrique kɔnɔ minnu ye milliardaires ye mais u tɛ ka investissement kɛ Mali kɔnɔ mun na peut-être c'est sûr que raison dɔ b'u bolo o raison an bɛna o faamuya n'an y'o faamuya an bɛna o fɛɛrɛw de ɲini pour que u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ o investissement ka se ka kɛ Mali kɔnɔ parce que an yɛrɛ ye miliyari caman kuma fɔ sisan min bɛ don yan k'a sɔrɔ u tɛ don économie kɔnɔ mais ni wari bɛɛ donna Mali kɔnɔ o investissement kɛra an ka denmisɛnninw jeunesse a problème ba ye Mali kɔnɔ o ye jumɛn ye o ye chômage ko ye o ye problème baara ko ye donc ni o investissement kɛra o bɛ caman de bɔ chômage la donc o ye baara ye min bɛ sen na. donc an ye baara dɔ sigi min tɔgɔ ye tunkanbulon ye aw yɛrɛ y'a ye Mali tunkarankew ka kuma u b'a fɔ ko n'u nana Mali la ou bien hali n'u bɛ jamana kɔ kan olu ni autorités tɛ ka kuma u tɛ ka portes tɛ ka dayɛlɛ u ye etc. donc an ye initiative dɔ sigi min tɔgɔ ye tunkanbulon ye tunkanbulon o ye ɲɔgɔn ye ne min ye Maliyɛn tunkarankew ka ministre ye ɲɔgɔn ye dɔ
sigi ministère kɔnɔna na min bɛ kɛ kalo saba o bɛ kɛ cogo di an bɛ connecté maliyɛnw min bɛ extérieur la u bɛɛ de bɛ connecté ɲɔgɔn fɛ bon c'est vrai an y'u tila région siɲɛ kelen an bɛ Europe kɛ siɲɛ kelen an bɛ Afrique kɛ siɲɛ kelen an bɛ Amérique kɛ mais ne n'olu bɛ kuma directement protocole t'a la fɛn wɛrɛ t'a la an bɛ kuma d'u ma k'u lamɛn fɛn fɛn b'u bolo k'a fɔ an ye u bɛ se k'a fɔ an ye direct la donc n'an y'u lamɛn ka ban u ye fɛn fɛn fɔ n'a kɛra problème ye n'a kɛra proposition ye n'a kɛra fɛn wɛrɛ ne ka équipe b'a sɛbɛn ni session banna yanni session wɛrɛ ka se u ye fɛn fɛn fɔ an b'a lajɛ pour que an ka se ka réponse d'u ma siɲɛ wɛrɛ donc o ye baara kura ye an y'a ye fana o diyara maliyɛnw tun karanko ye kosɛbɛ parce que a ye occasion d'u ma ka kuma n'a ye directement olu yɛrɛ y'a fɔ cogo min na ko o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ u b'u encourager kosɛbɛ o b'a yir'u la fana ko Mali kura kɛra tiɲɛ ye parce que olu ni u ka ministre bɛ kuma directement. Ayiwa minisiri Burama Jalo baro bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ ma nka yanni i ka welewelemada ka kɛ k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sigilen don jamana kɔ kan i y'a yira k'a fɔ i ye dɛmɛ caman fɔ aw bɛ min kɛ a baara bɛ latɛmɛ cogo c'est vrai aw bɛ na ni maliden minnu bɛ gɛlɛya sɔrɔ mais gɛlɛya in fana kɔnɔna na an b'a ye k'a fɔ yɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ na ka bɔ jamana kɔ kan u n'u hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ aw b'olu dɛmɛ cogo di misali la. Tiɲɛ don maliyɛnw bɛ na ni gɛlɛya caman ye ka bɔ jamana kɔ kan dɔw bɛ u dɛsɛra ka se u tayɔrɔ la u seginna ka na dɛmɛ bɛ k'u ye dɔw bɛ na o man kɛnɛ bon a kɛra bana fɛn fɛn ye bon c'est vrai que moyen t'an bolo k'a fɔ an bɛ maliyɛn kelen kelen ta ka solution sɔrɔ u ka problème bɛɛ ma o ka gɛlɛn o moyen fana tɛ yen mais n'a kɛra problème spécifique ye n bɛ misali kelen ta a bɛ san 2 bɔ sisan Tunisie jamana kɔnɔ Tunisie policiers wulila ka farafinw min bɛ yen k'u bɛɛ gɛn k'u ka so kari ka fɛn caman k'u la o sen fɛ maliyɛn dɔ bɛ yen a sen 2 karila a bolo kelen karila ne talen Tunisie gouvernement mɔgɔ rencontré ne taara lajɛ n taara sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la a dalen bɛ yen sen t'a bolo bolo t'a bolo donc directement an ye fɛɛrɛ ta an ye disposition ta ka don avion kɔnɔ ka na n'a ye Mali kɔnɔ a nalen Mali kɔnɔ an taara n'a ye Gabriel Touré la ka soin bɛɛ d'a ma a ye n t'a dɔn a ye kalo 2 de kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ o kalo 2 tɛmɛnen kɔ a kɛnɛyara a bɔra mais a bɔlen an y'a lajɛ bon sisan a kɛnɛyara mais est-ce que a problème bɛɛ ɲɛnabɔra donc an y'a minɛ ka an ye projet mun kuma fɔ sisan an y'a dɛmɛ ka bitigi dayɛlɛ an bɛ yɔrɔ min na bi o bitigi bɛ yen a bɛ k'a ka bitigi feere a bɛ k'a ɲɛ sɔrɔ a la donc exemple caman bɛ yen mais o kɔrɔ an bɛ se k'o ɲɔgɔn kɛ maliyɛnw bɛɛ ye mais n'a kɛra situation dɔ la min bɛ an ka souveraineté jogi an bɛ disposition ta donc o cas o b'o cas de kɔnɔna na ani par exemple n'i ye Gabon ta ne taara Gabon n ye maliyɛnw rencontré minnu bɛ Gabon muso dɔ bɛ yen a ye kuma ta ko a cɛ sara cɛ ye Gabonais ye den 6 b'a bolo a b'a fɛ ka segin ka na Mali kɔnɔ bon o cas ye cas sensible ye donc ne nalen yan an ye disposition ta donc a y'a ka bio sɔrɔ a bɛna a n'a denmisɛnninw a n'a denw o bɛna Mali kɔnɔ ka taa u ka famille ba la donc an bɛ to k'o ɲɔgɔn kɛ mais an tɛna se k'a kɛ bɛɛ ye mais pour que an k'a kɛ critère dɔw de b'a la donc o muso ɲɔgɔn ani min joginna Tunisie ani Mauritanie exemple ani dɔ wɛrɛ n'o ɲɔgɔn kɛra an bɛ o disposition ta an bɛ ni ministère in kɔnɔ pour que ka Mali tunkaranko dɛmɛ fan bɛɛ fɛ mais pour k'a ka kɛ mɔgɔ ye a ka kɛ o tigi ka sɔrɔ situation na min b'a yira a tɛ se ka fɛn k'a yɛrɛ ye a somɔgɔw tɛ se ka fɛn k'a yɛrɛ ye fɛn y'a sɔrɔ sira min na tiɲɛ sira de don exemple o ye exemple ye donc vraiment o critère de ko don mais min ka d'an ye
malien be yɔrɔ yɔrɔ problème y'a sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ an ka se ka dɛmɛ. Ministre Musa Atayer Burama Jallo nin bɛ dansigi kɛ an ka bi kɔrɔfɔw la nka yanni an ka kuma kuncɛ ministre kumakan laban jumɛn b'i bolo Malikura taasira tako sabanan in kɛnɛ kan ka fɔ bɛɛ lajɛlen. Ne fɛ an ye baro min kɛ o ye Mali tunkarankew dɛmɛ ka faamuya sɔrɔ an ka baara la ani baara min bɛ kɛ olu ye o ye caman faamuya la. N b'a fɛ ka foli lase Mali tunkarankew bɛɛ ye ka duwawu k'u ye u bɔra Mali la ka taa min ɲini jamana kɔ kan Ala k'o nɔgɔw ye u bɛ min ɲini ka lasigi ka na so bien k'u somɔgɔw dɛmɛ Ala k'o nɔgɔ ye ka f'u ye fana an bɛ baara min na a baara a 100% o bɛ kɛ olu de ye an ye tunkanbolo min sigi o b'a yira an b'a ɲini hali bi an n'olu ka gɛrɛ ɲɔgɔn na kosɛbɛ an n'olu ka kuma pour que an ka haminako bɛɛ faamuya pour que an ka fɛɛrɛ ɲin'a la message filanan min bɛ n bolo o n b'a ɲɛsin an ka denmisɛnninw ma min bɛ wuli Mali la ka taa tunkan na sira gɛlɛman na an bɛ min wele migration irrégulière n b'a ɲini u fɛ u hakili to u yɛrɛ la parce que o sira fɛ ni wulila ka taa k'i bɛ taa jamana kɔ kan papier t'i bolo visa t'i bolo avion billet t'i bolo i bɛ kɛ comme marchandise bandu caman bɛ sira kan k'a fɔ u b'i dɛmɛ ka sɔrɔ u bɛ k'i feere n b'a ɲini u fɛ n'u tɛ se ka taa sira ɲuman kan u ka t'o Mali kɔnɔ ka baara ɲini Mali kɔnɔ opportunité caman de bɛ Mali kɔnɔ n bɔra kalama fana n taar'u lajɛ jamana caman na aw bɛ ka baara minnu kɛ Italie aw bɛ ka minnu kɛ Espagne aw bɛ ka minnu kɛ hali Gabon an kɔrɔ yan n'aw y'o ɲɔgɔn kɛ Mali kɔnɔ aw bɛ kɛ millionnaire ye donc n b'a ɲini aw fɛ aw ka hakili to aw ka jamana na aw ka hakili to aw yɛrɛ la ka baara ɲini Mali kɔnɔ yan ka sɔrɔ Mali kɔnɔ yan k'aw yɛrɛ kisi n b'aw fo kosɛbɛ. I ni ce ministre Musa Atayer an filɛbagaw Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan a n'aw minnu tun bɛ k'an lamɛn arajo siraw kan fo ka taa se bɔlɔlɔ kannaw ma hakili jiginna ani ministre tun bɛ ka kɔrɔfɔw falen falen ɲɔgɔn na a ka ministriso ka baarakɛlenw kan an'u kɛlen don ka baaraba minnu boloda ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi général d'armée Asimi Goïta ka laɲini ye maliden bɛɛ ka lafiya kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigiyɔrɔ bɛnlen don kɔkanna ma a sera ka minnu sɔrɔ ka yira aw la bi Malikura taasira tako sabanan kɛnɛ kan o de tun ye nin an b'a dɔn k'a fɔ aw caman ye faamuyali sɔrɔ ministiri ka kɔrɔfɔw la an ni mɔgɔ min tun bɛ ka ɲininkaliw tɛngu a la o ye Burama Jallo ye ka bɔ arajo La Voix du Mali la Burama i ni ce fana kan tɛ ni sɛ nse ayiwa ala k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ ma aw ni ce aw ka kulomajɔ ni aw ka filɛli la. Ni bɛ dan sigi tilega in na jɛmukan min n'o ye kɛnɛ kan ye Falaye Keyita ale de tun bɛ bi tilega in na ka se k'a d'aw ma bɔlɔlɔ siraw fɛ sa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruyaw olu kɛnɛ kan kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnenw ka se ka olu fana d'aw ma n bɛ dugawu kɛ sa Ala ka tile tiimɛko ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma si ni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a d'a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala sɔnna a ma. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da.